Maroc filɛ ka opportunité min kɛ nin ye nin kun ka kɛ Algérie ka baara de ye c'est Maroc filɛ nin ye ka opportunité min dayɛlɛ Mali ni Niger ni Burkina ye k'a fɔ ko a bɛna réseau routier dɔ dilan k'a bɔ an dugu damadɔ la ka taa fo Maroc badingɛ kɔnɔ parce que Maroc y'a dɔn bi ko nafa b'a anw na bon Algérie kɔnɔna ɲagami o y'a sɔrɔ Maroc bɛ ka économie booster ni relation ninnu ye Maroc ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min bɛ dogo la n kan t'o ma mais Maroc ka investissement baden de bɛ Mali la yan Mali menaceli tɛ Maroc arrangé non seulement Maroc ka investissement bɛ dans les business dans les agro-business a bɛ dans les banques jɔyɔrɔ min fa Algérie de kun kan k'a ka port dayɛlɛ Mali ni Niger ni Burkina ye mais bi Algérie de ye anw tɔɲɔbaga ye mais Maroc y'a ye k'a fɔ ale bɛ se ka économie booster parce que ça ces trois pays là c'est des pays continentaux kɔgɔji t'u bolo foyi t'u bolo nin pays ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye k'an nayɛlɛ mais ka bila i kunna n'a kun y'a sɔrɔ ko Algérie de kun ye ni opportunité di Gao kun bɛ kɛ deuxième région ye deuxième capitale ye donc axe min bɛ Alger ani Kidali ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ développer Kidali bɛ développer Gao bɛ développer Tombouctou bɛ développer parce que sisan nɔ minɛnw bɛ bɔ Algérie port la dɔrɔn ka jigin mais bi Algérie n'a pas su concentrer a ma se k'o relation conserver a ma se k'o préserver plutôt Algérie ta kɛ armes na donné k'anw déstabiliser au profit bi na Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n'an bɔra k'an da don a kuma la accord min bɛ sen na ni y'a ɲɛmɔgɔ autorité politique dira Algérie ma ka accord ɲagami ka se nin ma dugu wɛrɛ tɛ dɛ dugu naani Algérie Mauritanie Qatar ale ni France Maliens bɛ ka miiri min o tɛ o le bloc 7 et le bloc 8 dans le bassin de Taoudini a bɛ Total de bolo a bɛ Total de bolo Total y'a sɔrɔ cogo di Total bi min na Total ni Yad ninnu mɔgɔ bɛ Yad kɛ mɔgɔ ba ye ka Yad kɛ mɔgɔ fama Yad ye coxeur dɔrɔn de coxeur dɔrɔn de non Yad coxeur Yad c'est pas un leader religieux et c'est pas un guide militaire c'est pas un leader militaire non ne de y'a fɔ Yad ka baara ye dɔrɔn ka otage ta ka t'u di ka wari minɛ ka taa a bɛ transaction de kɛ Yad mais c'est un fruit de l'armée malienne ou Mali armée et élément de dos c'est un colonel déserteur comme Baranka qui a déserté en 2006 mɔgɔ bɛ ka Yad ninnu kɛ Algérie de y'u renforcer comme élément d'u ma ka armes d'u ma k'u bila Sahara sanfɛ u bɛ transaction kɛ u bɛ mɔgɔ ta k'u bila donc anw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ le plus grand réservoir de l'Afrique a bɛ Mali de bolo ça c'est le bassin de Taoudini le plus grand réservoir de pétrole de l'Afrique a bɛ Mali de kɔnɔ au plus grand réservoir fɛnɛ le bloc 7 et le bloc 8 o bɛ Total de bolo Total de 20% seré Qatar ma c'est la zone pour laquelle ne jateminɛ kɛ hali chef militaire de Hamas chef militaire minnu bɔra n'u bɛ ka na terroriste kura minnu ye a bɔra Qatar de ka na Algérie alors que Algérie tun bɛ se ka Mali profiter ka fɛn bɛɛ sɔrɔ Mali bolo barisabula Mali ni Algérie i b'a kalama ko passeport les premiers combattants de l'Algérie k'a fɔ k'u bɛ taa fɛn na les FLN mɔgɔ b'an bɛ Front National pour la Libération a élément fɛn fɛn bɛ yan Mali passeport de dira a bɛɛ ma Algérie ka combattant fɛn fɛn bɛ yen Mali pa Bouteflika bilala combattant minnu ɲɛ ma Tombouctou ani Gao o de tun y'u ka poste avancé mɔgɔw bɛ ka Algérie kɛ puissance Algérie est la troisième puissance militaire mais a y'a minɛn bɔ min c'est la Russie qui l'a donné depuis 1962 Russie de tun bɛ minɛnw bila ka na minɛnw acheminé ka taa dans le nord du Mali Mali b'a ta ka acheminé jɔn bɛ minɛn ninnu convoyé général Moussa Traoré paix à son âme Moussa Traoré de tun bɛ minɛn ninnu convoyé k'a ta n'a ye ka taa bila Tombouctou k'a di Bouteflika ma Bouteflika ninnu bɛ donné Algérie kɔnɔna la pour wali u ka fɛn kɛlɛ kɛ k'u ka indépendance kɛlɛ kɛ o indépendance kɔnɔ bɛɛ De Gaulle a écrit De Gaulle ye Modibo écrit a ko Modibo ne ye ka indépendance di ma il y a moins que 2 ans mais ne ka intention tɛ k'a fɔ ko n bɛ n ban ka Afrique de l'Ouest mɔgɔw indépendance d'u ma mais a y'aw dabɔ ni Algérie cɛ barisabula France kun jigi bɛ ka dugu bɛɛ to yen fɔ Algérie France ma jɛn ni Algérie ka indépendance e bɛ se ka bila i kɔnɔ ko Algérie ka indépendance ko Afrique de l'Ouest dugu bɛ indépendance da Algérie ɲɛ parce que la France n'était pas prête ka Algérie ka indépendance d'a ma donc jɔn ye Algérie dɛmɛ ka indépendance d'a ma jɔn ye Algérie dɛmɛ ka Algérie bɔ jɔnya kɔnɔ o don mɔgɔ tɛ k'i ɲɛ jɔ France ɲɛ la Mali de ye armes Russie bɛ armes jigi an b'a ta ka bɔ n'a ye maintenant Moussa Traoré ninnu b'a convoyé ani capitaine Konaté ninnu olu b'a ta k'a convoyé ani Bouteflika ani Algérie leader baw o y'a sɔrɔ l'Algérie n'avait qu'un gouvernement provisoire
on dit Algérie accompagne gɛlɛya kɔnɔ o mɔgɔ dɔw sara dɔw tora la dɔw kɛra lanjuratɔ ye mais an ye nin bɛɛ kɛ mun kama ka Algérie dɛmɛ k'a bɔ gɛlɛya kɔnɔ donc mun bɛ gɛlɛya jumɛn bɛ Mali ni France cɛ a gɛlɛya ju bɔra yen de et la France dit qu'elle va jamais tolérer le Mali par exemple la France tun ma jɛn ni Algérie ka indépendance Mali ni France ka gɛlɛya ju bɔra mɔgɔ caman tɛ histoire de ta k'a lajɛ quoi parce que munna Mali ye Algérie dɛmɛ ka Algérie bɔ France ka jɔnya la France ye mɔgɔ joli faga Algérie 3 a y'o de faga 3 800 000 personnes a y'o de faga Algérie France ye mɔgɔ min faga Algérie a se k'a faga diɲɛ kɔnɔ mais n'a fɔra ko France kelen u ka colonie ye Algérie u ka colonie ye Mali ye o Algérie kelen bɛ ka Mali trahi ka tila ka tugu France kɔ ka Mali bin Algérie Qatar Mauritanie olu de bɛ ka bɛnbɛnni bɛɛ kɛ le bassin des Taoudini an kana se k'o sɔrɔ qui est le plus grand réservoir pour preuve Mali ye badenya kɛ yɔrɔ jumɛn Mali ye permis de sɔrɔtɔ ta k'a di Sonatrach ma a ye taa archive lajɛ a ye taa Assimi ka archive publier ko contrat tun bɛ jɔn bolo contrat tun bɛ Algérie ka société de bolo ka taa fa ye taa ɲini bassin min bɛ yen bassin des Taoudini mɔgɔ o y'a sɔrɔ société 4 de bɔra contrat nɔfɛ Italien ka société dɔ tun bɛ ko ENI olu tun bɔra nɔfɛ Qatar ka société 2 tun bɔra nɔfɛ France ka société 2 tun bɔra nɔfɛ donc aw ɲɛ bɛ fɛn fɛn na bi France ka entreprise de bɛ blanchissement d'argent kɛ olu de bɛ wari di terroristes ma ka terroristes installer pas plus que 2012 seulement où ils ont versé 43 milliards au lieu de verser et fɛn mɔgɔw ye Al-Qaïda mɔgɔw ye pour ka se ka taa arme san donc o entreprise de bɛna contrat kɛ donc maintenant comment nɔgɔma ye jumɛn ye o bassin min bɛ yen bi Algérie ne veut pas que o de ka Algérie préfère ka Qatar bɛ wari d'a ma bari sabula Total ye 20% cédé Qatar ye donc 60% Total yɛrɛ b'o ta donc Algérie lui il va prendre le reste avec les terroristes donc Mauritanie bassin tɔ bɛ jigin Mauritanie kɔsa in na Mauritanie bɔra avec la CEMA il y a pas plus que 2016 le 500 a bila kunna dɛ et 200 bon mais chiffre bɛ ka bɔ n kɔnɔ mais à peu près quelques milliers de mètres cubes u y'o de ta u y'o de contrat di ɲɔgɔn ma Mauritanie bassin de Taoudini kɔnɔna la c'est Mauritanie de y'a contrat baara kɛ hali san terroristes b'a bɔ ka don n'a ye Mauritanie o pétrole donc gɛlɛya bɛɛ ye bassin de Taoudini gɛlɛya b'o de nɔfɛ mais pour en faire Algérie bɛ mun kɛ tous les terroristes qui ont engagé fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛ Moudjahidine na tous les éléments de Moudjahidine a bɛɛ Algérie fonctionnaire de an ye mɔgɔ faga kɔsa in na Algérie tous ils sont tous des fonctionnaires du gouvernement algérien a bɛɛ Algérie fonctionnaire de même an ye buteli min kɛ Tezangɔtɛ ni kɔsa in na ils sont tous du gouvernement algérien mais a bɛ se ka nin faamu cogo di donc bi Maroc y'an weleli min kɛ Algérie de tun kan ka nin kɛ Algérie devrait être le 4e pays de l'AES. Mais à chaque alliance dans le Sahel, Algérie b'i sen bɔ a la. Maroc n'a hakili bɛ G5 na. Algérie ma sɔn ka don G5 na. Mɔgɔw bolo ko mun don parce que France bɛna G5 ci a taa n'an ka nafa ye Algérie de. France ni Algérie ka bɛnbɛn de don. Donc mɔgɔw bɛna kuma dɔ fɔ. Pourquoi la 3e puissance militaire o bɛ se ka siran terroriste ɲɛ cogo di? Ka Maliyɛn dɔw wele ka taa ka territoire kan. Mɔgɔw bɛ se ka Ala kama mɔgɔw ka na mɛn. Ka Maliyɛn dɔw ka taa territoire kan ka taa bɛnkan kun ka sɔrɔ État ta kalama k'e ka ŋaniya k'o dugu ka basi mais an bɛ taa min ok pour dɔw fana ko ko Algérie ni Maroc ti bɛn ko mais k'an bala ka wuli ka jɔ kɛ ka se Maroc ma est ce que ko fana tɛna na ni aw kana jamana mara kɛ du kɔnɔna mara ye sa anw ma wuli ka jɔ ka se Maroc ma anw ma Maroc wele Maroc ka investissement baden de ma anw fɛ yan Maroc de ye anw invité k'a yira k'a fɔ an bɛ bolo min ko bi yan'an k'a fɔ mɔgɔw ma min faamuya c'est la géopolitique seulement Mali bɛ 900 milliards de la don Côte d'Ivoire kun chaque année Mali bɛ 613 milliards de la don fɛn kun Sénégal kun chaque année Mali bɛ 229 milliards de la don Togo kun mais n'i ye jateminɛ kɛ bi o développement fɛn fɛn bɛ yen o bɛɛ bɛ vers le sud et le centre du Mali walasa Mali ka kɔrɔyan fan fɛnɛ bɔ fo Mali minɛn dɔw fɛnɛ kana ka bɔ kɔrɔyan fan fɛnɛ fɛ ka na Mali minɛn fɛnɛ kan ka bɔ kɔrɔyan fan fɛ ka na donc aujourd'hui le seul accès Mali bɛ se ka bɔ ni min ye o ye Algérie de mais si Algérie finance les terroristes et que Maroc ye réseau routier dayɛlɛ kan ka taa e b'a kɛ cogo di i tɛ ka nafa de lajɛ mais qui est le premier partenaire de l'OTAN c'est qui c'est le Maroc normalement c'est le Maroc qui devait quand même ka terroristes Maroc de kan ka terroristes dilan anw fɛ yan parce que OTAN ka partenaire de don mais a bi kunna dans le partenariat c'est gagnant-gagnant
aw bɛ jamana saba aw bɛ du kɔnɔ kuma de ta k'o da jamana ma k'a fɔ nin ni nin man di nin ni nin ka di dugu ni dugu tɛ kɛlɛ koyi intérêt de ye diɲɛ ye intérêt de ye diɲɛ ye Algérie n'a ka frontière dugu dugu bɛ ko frontière b'a ni Algérie cɛ Algérie n'a si man di ani Russie financé ale bɛ ka fɛn ta ale bɛ ka Maroc ta financé mais e t'a kalama k'a fɔ ko terroristes bɛ yen ko indépendantistes bɛ Algérie les Kabyles mais olu bɛ yen il y a les Kabyles olu bɛ yen vers le sud de l'Algérie mais encore il y a des ethnies aussi qui ne sont pas d'accord avec la gouvernance de l'Algérie. L'Algérie a deux types de rébellions. Deux types de rébellions de l'Algérie. Mais il y a des gens qui ont Algérie terroriste, Algérie indépendantiste. Mais il y a des gens qui tout ça, ce sont tous des fonctionnaires du gouvernement algérien. Tous les grands terroristes du Mali, ils sont tous d'origine algérienne. Algérie fait des mouvements pour pousser dans notre territoire. Alors que nous partageons 1800 km avec l'Algérie, des frontières. Donc toi tu penses que ni Dougounanga sur Algérie dans la plus grande sincérité, ça devrait être Algérie. Bouteflika, il y a un combat avec Mali armé à accompagner. Ou Mali ni France qui est joué à l'Algérie. Parce que la France n'a jamais pardonné le Mali d'avoir aidé l'Algérie à accéder à son indépendance. Mais qu'est-ce que l'Algérie gagne dans la déstabilisation du Mali? Ma raison, c'est le bassin de Taoudini. Pourquoi France et l'Algérie soutenir? Parce que la société française a deux blocs là-bas. Pourquoi Mauritanie et Algérie soutenir? Parce que le bassin est entre Algérie et Mauritanie. Le bassin de Taoudini, avec Algérie, c'est le plus grand réservoir. Mauritanie a joué parce que au lieu de Mali, Mauritanie met le sous black à bon, n'a pas Mauritanie. Algérie va taper, n'a pas Algérie. Au moins, Mali a joué là. Mali ta ye jumɛn la et dɔw bɛna fɔ dɛ wa Algérie puissance Algérie bɛ marifa dilan Algérie tɛ marifa dilan voilà bu ne ka kuma kumana tali ko voilà an bɛ ka mɛn Mali ni Algérie bɛɛ bɛ k'i ka an ka san bɔ an ka dugu kɔnɔ la ko an kɔni k'an bɛ ka bɛɛ kɛlɛ k'an ni an sigi ɲɔgɔn jamana presque k'an y'a bɛɛ kɛlɛ yala e bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ la ko parce que ko Algérie ni France tɛ kelen ko Algérie puissance dɔ de ko an bɛ ka Algérie kɛlɛ min y'a fɔ Ali n'i ye Mali ni Zambie bila ɲɔgɔn na ko Zambie bɛ se Mali la mais Kawju min y'a fɔ Kawju bɛ Mali ka intérêt jumɛn fɛ Kawju bɛ se k'a fɔ k'a b'i défend ka Mali ka ko wa ko Algérie ni France tɛ kelen Algérie ni France tɛ kelen n'o kun don mun na Mali ye Algérie dɛmɛ a ye Kawju min ɲininka ko kumana ko Mali Algérie dɛmɛ ko Algérie kun ka bange o don wa Algérie a su Algérie ma dɔ de fɔ Algérie sans ka dirigeant ɲɛnama de sɔrɔ i ye dugu min de ma ka indépendance développer n'o dugu bilalen ɲɛ militairement i ye marifa di dugu ma ka muguru da ma ka minɛn sanga ma k'i ka jamana kunturu la ma n'o tɛmɛn'i la jamana ɲɛmɔgɔ ko de don n'o jamanaden ko tɛ dɛ a ye jamana ɲɛmɔgɔ ɲuman de sɔrɔ ka tɛmɛ kan mais bi an filɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ ɲuman sɔrɔ ne on a tout découvert Kawju min ye kuma min fɔ i tɛ nin fɔ hakilitigi ɲɛna o maliyɛn joli sɔrɔ Algérie kun Algérie dilan ka participer an ka indépendance la Algérie ma dilan ka participer an ka indépendance la o mais et au Algérie ɲɔgɔn tɛ yen Algérie ka puissance militaire a ye minɛn kelen fɔ ɲɛ Algérie bɛ min dilan depuis 62 le premier partenaire du Mali c'était la Russie o de partenaire kelen fana kun bɛna minɛn jigin ka taa n'a ye Algérie hali sisan Algérie ka armement bɛɛ bɛ bɔ o de fɛ yen depuis 2022 et 21 Russie ye minɛn fɔlɔ min d'aw ma Algérie opposé a minɛn na ko wa ko ni minɛn façon man ka d'aw ma Algérie fɔlɔ banga mɔgɔ ka taa chiffre ta k'a lajɛ Algérie fɔlɔ de opposé o k'i bɔ yen tun les Sukhoi u ye Sukhoi filanan mun nana tun Algérie de i kɔ da Maroc y'a faamuya Algérie de kɔ da ko kun man ka d'aw ma o k'i bɔ yen kɔsa in na mun kɛra n ko Égypte bɔra k'a bɛ taa Russie ye Sukhoi 6 min lajɛ ta ye Sukhoi kura bɔlen fɛn tɔgɔ ye de SU-57 SU-35 mun ye Poutine escorté ka taa a ka aérion na Russie y'a den 6 lajɛ ta Mali Algérie bɔra k'a fɔ kɔsa in na ko kun man ka kɛ parce que SU-30 de b'ale bolo les S-300 Triomphe là, les systèmes de défense aérienne, Russie a installé 2 minutes, Algérie follow des avions takata Russie fi. Kata fouina ko non parce que mundo a des gemina. Russie ma comment Russie a do Algérie be gemina. O di Algérie corps d'afien là, ni a bien ni Algérie a fait belle là. D'autres parce qu'on a des moyens on a des systèmes de défense aérienne très sophistiqués. Donc Algérie avion Algérie Bourou, la dernière puissance, la dernière génération de Algérie Bourou, ça fait combien? Ça fait Sukhoi 30 au début Algérie Bourou. Et le Mali vient d'avoir la promesse
Mali bora ka promesse sur ko SU 35 au Kangana. Bon, et puis c'est une femme tout. Algérie ne veut pas que Mali ka armée militairement. Algérie fait Mali ka den aller là. Mali kuma ka takale fi. Mais on Algérie fait ma bo dem sena de la ka kroba wa. Donc mu jo ko Algérie puissance on do les Algérie. Mi Algérie puissance. On devrait même Mali kokoro. Il est de Algérie puissance. On est si kele fait Mali partenaire. Donc Mali nga dawere là. Algérie ou wolo ma sanon tay ko sa ma sanon tay. Mais au contraire, on dit Algérie demain bi français, on est français bo mangane là. Ani français bo mangane là. Donc ni mo na fone na ko Algérie puissance parce mais mi Algérie puissance o de finir que puissance wa mbe ala teriri. Mi Algérie puissance o kele ne fene de Mali teriri. Donc Mali on ka dawere là. Bo ko kum konna na toujours comme quand on na ko na aya jaka ko fana ka be war ko kuma mi fene ko la ko wari ko ya ton ko ni ko ye sogode ko mi saka juma ko ka ko ouais ibe ne be Mali donner la be défi défi lancé je défie quiconque ni Malien be saka ne fait baro la war ko la ati wallahi billahi suma wallahi ati ka fo ni tien o kan no ni fembe na ne jali ba fo bi wala ko tien mais ni ko nga dalwa din se ka dalwa din mbangara to na mbodo nkorba to na mbodo aya dalwa ko war création ko amba ka photo non aya photo ndron OK anye mi fo tien war création tien mais ko sa ene mune bala ka ke en Chine mora ka mo fo Chine mora ka bakale baka war yan ka ba garantie ni mo ka ba garantie na ka sami no karato dollar binéa akanya faka no karato dollar binéa Chine bora ko sa dollar de kumbe abda devise international ko Chine bora ko sa na ka ko bo kala rep na ka orge ka devise garantie Chine N Russie ça fait combien Chine N Russie ça fait plus de 3 milliards 3 milliards et quelques au lebina ou le lebina bo dollar consommation ni au bobi dollar consommation est modulé 1,8 milliard de personnes. Okmana Chine mina tam garantie o na keni mui. E ka yeni ngata. Ngaba keni sanundi. Aka fo na ko dollar garantie le no dollar garantie no sanundi. Dollar garantie no sanundi. Okma mime malla sante ya. Sanu kilo kelen joli 36 millions. Sanu toni kelen joli. Ça fait 1 milliard et quelques. Sans son mali be san ton joli bo mais ni mali ka baka wori bo anga dugu be bo la anga mali dore où est le problème aka ka ujim ga fa ko wori be créer to di na sera kana debala ni nyi kuma ka ko fa ala kana here kenyi nko ni nyala a yi ga wor créer kololo bala o yeche a ni ga wor créer garantie ube o yeche mais ti ka créer o techi donc nous ni mo de munu be miri aider au développement de là nous me perdons des aides non mon politicien non politicien c'est ça mon politicien parti tigi parti du mais on crée la transition de mène de kama mais bien bimi parti joint parti aller kina am sunana indro ne aban parti do me parti kono mo c'est parti kono problème parti crée la asimi ne kama aya asimi janfa parti tira parti aller reclé ana am sulabayi abana parti mo ko flani ndro ni. Et ça veut dire que ni politicien on trouve rien une fois. C'est pas bon. Vous avec Algérie, allez avec terrorisme ou soit en même moment terrorisme qui itoye ka communiquer que ou ya sera fait akidal amara make kidal ou ya ke kuto Algérie. Kubna bloquer si Mali ka pour ka daminer Mali ni Algérie frontière la pour tout faire pour Algérie pour ka do Mali kono kubna ni yorote amé ka au même moment armée allez avec opération que Tezawaten non ou la terrorisme bele ba do fall la vous m'avez yala Mali armée koko nous connaissons le badra de Mali territoire cadre kubu kutike il va mun foni koba. Oh mais ça c'est la meilleure réponse. Able job o yokuma kela de okumara. Mi ça doit kamara te kuma. Quand Algérie a demandé la réconciliation, ça doit kamara réconciliation que temps. Réconciliation de doré ngi bi jugu de fa wala sa bengana. Oui, ça doit kamara de armée Mali o de kew. Ou ko kuma bloquer ce kew yu ke kuto rom na peu importe. Avion tara robela ka bunteli ka Hassan Al-Faka ka faka. Ka neutraliser ka faka. Avec beaucoup de terroristes. Terroristes nous be de fini on pas be memboruku. Algérie carte de boruku. Ne ko no de fokuma konna law. Donc ka fo bi kan une terroriste ka sigi. Mali armée bora ko de jabidiu. Anu be sigi nu be indeke. Ini mo be sigi nu be indi.
Parce que l'Algérie vient aujourd'hui que Mali est mandat d'aller les terroristes et puis Mali les traite des terroristes. On est Mali Algérie. Par exemple, nous créons terroristes de domaine Mali ou Mali nous. Est-ce que mon sont accord avec Mali ni politiciens de tché ani revendication politique be mo mais accorder Mali ni terroriste. Donc nous be Algérie territoire ka Algérie ko mako ouais ko revendication politique de boulot Mali ko mako non terroriste de nous. Accord avec tout. Donc Algérie vit aujourd'hui que en un mandat oui en un terroriste y est dans l'autre télé en problème là et le Mali a donné une bonne raclée une bonne correction intervention minkera si 3 interventions journée que l'on a 14h 16h 19h à wala soumina eta la jeke Algérie Mali qui d'aller Algérie comme Mali féliciter alors que Mali qui d'aller Mali mais on Mali voisin de Algérie na sur Algérie terroriste kele ko Algérie la ine terroriste kele ni Mali a ka sécuriser Algérie ka sécuriser no sécurité te wa mais mon Algérie be dimi basabla torombe Mali ka jouer Algérie a jouer Algérie ni malien d'Audi. Donc aujourd'hui, en tant que chic et warbola kadi mo ma ko négociation, en tant que chic en djougou balo, en tant que chic et kata commission fou la balo, en tant que chic à wardi mo ma kata dans djougou do ma parce que politiciens de grande là, on négocie Algérie be fait on kem armon be do, ame warta kata di djougou ma anto de ke. Ame mindo la nganya de armée. Donc Algérie qui la puissance est tout mina, au puissance qui ni be Mali fene bulu. Donc là, sur la comment. Ok, pour Baba Punchermi et puis à Koni Boraka, Chaya, vous devez travailler comme ça, quand vous dites que vous avez un sabati, c'est que ma bonne encore. Oui, Anya est fort, comme Algérie de Mali de Numan, donc tu es Mali d'un tobeka. Algérie de Boraka Malien d'Ovile, ko Lucasi, à Korokma, Mali question de défense et sécurité du Mali, car son Mali est là. Donc, comme Algérie de Bordeaux, on met beaucoup à Algérie la Kafa qui d'abord là. Wuli ka jɔ kun y'o de ka bɛɛ wele jumadon ni juma jiginna nin kalo in tile 29 bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Daraboussa fara la ni Ala sɔnna ma an bɛ taa ka taa yira Algérie ambassadeur la min b'a la ka kɛ maliyɛnw fɛ la ten. Ayi an bɛ baro kun cɛ nin kan mais kuma kun cɛ kuma min bɛ yen. Non kuma kun cɛ kuma ti.